ni show jaban la ba amunu ba fle malikona ni maliko kan fuli bele ba ambo ko yi kuma be hani wakati be hambe akate bele ba nyini ka ofe kunu amaseko ka kuna funidi o ma ke anyere esa kuna kui o mi hambe aketo nyini ka ofe ko sebe koni do ya soro barakaro la hore atu kuna funi amaseka do ma kunu ngamba do ka fawt sigilinu ni sonja kona na bika ma kono don afena na limflo ni sonja kene kuna ko kuna funda ma fuko bela jelen ki bismillah kuna funu blon kan utukalo kile muganna ni samba fla ani mugan fla kuna fana damne lambo na doni aka fako kunu tarata anga jamana nyama nuri colonel Assimi Goita le tume nyogo na ka chakero la nyogo mi yara ni ministre mi siglo no ko kan ko nyana bolo manode Abdoulaye Joppe ko ni mado nyemine kase alema ulu yara kon kunte dore iran ka kala sigide mi be wele ko Usain Alwide ulu kuna na bonyo ila an ka jamana kono mi yara na ka jakulu no wila kase jamana chama chafanga nyama ya ira ka fakulu kan nyogo yara kontena bolfu kan janyo gambe mali jamana ani iran jamana ni nyogonche obese ka sinsi tugamna wa olu kon mena deme kerenkele nun taka do mali jamana ma deme mi yara kon mena ke bayla mal kuro ani fen kuro kun kan ko ka fata se sene ani war ko ta kun kan ko la ya ida ka fasa kuni jamana fla fene bina jet wonu ku bolo tu nyogoma mi de ba machi wale ma yu yara kon bese ko o kele tugamina pe ka bo mali jamana kon haka ja ka bo jembela jelen kon nana nkala ka ina ka faku kan ni nyogonyi yara kon senfe ko kuma fefe bora ni nyogonyi yara kon ko mali jamana kon ki sigine ka fako dona na tawla ko ele bela jelen yara kon minake telea kon nana ali sami toka kuna funa la humi amba la doni aka fa dongli dala minale be wilo ko jena basek ale koni ka dongli da damne hani bicha ira la fa ko wera koni sambi sabasoro o kum konna na jena basek ale koni ala tege ka de mekrenga na ta ko di anga fintigla mogoma mi yara koni nyobor maluboro fata se tululi turu biton le turuma akoni o ta ka to de medi fintigla mogoma wala sa wera kon be se ku yara de me to ko yamina ali sahme toka kuna funu konan hamola doni aka fo imam diko ale kono willa kase Algeria ka ka la sigide mano yere de koni al house iriashi ale kani bonye yere kono kuma bolfo konan ka keni tasuma bam yere kono willa Algeria ka fo no yere koni ma chama bone anila o kum kono la imam diko ale kono willa kase Algeria ka la sigide ma mi yere natara aka sanga fo ke fo ta se jamana ka sanga fo ma Algeria ka la sigide ma bidoyina ali sanantoroka kuna funu la meta dunga fa kunkankula o me ambola dona ga foko chakata misiglo dunga fa kunkankula no lube wilo ko DCG mo olu bille no ka munu salola ali sa wira kon buka sega wi ayira ga foko kunu ku yira kon willa ka se jago kala kuma ba ma mugama menu tara olu yira kon ka jago ke yoro la ka tanyini ka donga fasa ka keni jamana nyama yira kon kele no ka songo kurambo wala sa jamana kono do mesika lafiya to kamna ni manu nu yira kon te ka do fara kan nu yira kon te ka gelata kanyashi jamana kono do manu kon te ka gelata kanyashi jago kala amsenuma ame domine ko biya ira ka fako jamana nyama ku yira kon kele no ka sukoro songo blake men bisabala jamana fa mbela jelina koni mama yere de kon ye sukoro ferika tema uka weleli ka ke wani mama yere fuka tasi dobara fe munu songo la ni mama yere de kon ye ferika ka tema ubela jelin ka weleli beke ini nyangili mbeke ini nyangili mka ka obedeka biya ira ka fako ka ni baran yere kon na unu fintigla mo de bika baran ka ba fintigla mo yere de kon be ku deme ni ko mbela jelin kon na DCG ale yere kalkani ka fako ulu yere kon ye sebe mimbo ko jamana kono de mbela jelin be sebe la walia okuna fonu be dona yin kalanko kuna funula ministre mi sigileno kalanko kun kan ko tanyana bona na le de madame Sidibe Dido Usmani alefna to me nyogon la ka chakero la nyogon mi yere na ile yere kon yokeni lo holde munu yere kon ye jonjon nyena mon soro o holdon ka kimeli mi temala sisa no be wulu ko baki mende ba mako kraw ye fokata se to moktu koma ay la ko fasa ko fama kon nana ko ma munu kera jonjo folo yo ko lu chama yere kon bora kala ban kuru kofi nunu somo fokata se lo hol metru ma wulu kon kun tara nyogon la ministre fi nyogon se fe ministre hayre kon uka jonjo seme kerenkele nin takaduma mi na ila delika kerenkele no duma ku yere kon ka fembela jelen ka ukata mali jamana kuma bo jien dugu nu sere uka mali jamana kuma bo ka ke janyuma ye mali jamana ma foli kerenkele ne ministre yere kon utakadu de ma so fokata se lokol metru ma uka jija nu ka chesilla ni ma nu yere kon de menila uka kalan kun kankola olu fena foli kerenkele taganya shi ministre ma ka kene yere kon sere ka chesiri ni jija mnike lokol don ka kimeli temeli yere kon o temena ka wa temena ka ke kasoro yurugo foi o yere kon masoro akon nana alisa
nantoro ka kunnafoni la hamita fintigila mɔgɔ ka kunnafoni la o min n'an bɔla dɔnniya k'a fɔ ko olu ka kirisonba min sigilen no sen kan n'o de ye fintigila mɔgɔ fo ka taa se fintigila mɔgɔ kɔrɔ ka kirisonba olu kɔni bɛ tile saba fara ɲɔgɔn kan minnu y'a yira k'a fɔ sa k'u ka nin dalajɛ in yɛrɛ kɔni tun tɛ foyi ye u yɛrɛ kɔni bɛna taa baara kɛ walasa fintigila mɔgɔ fo ka taa se fintigila mɔgɔ kɔrɔ ma olu bɛ se ka lafiya cogoya min na ani u ka pension ko gɛlɛya min b'o la u yɛrɛ kɔni bɛ se ka fura sɔrɔ o pension ko gɛlɛya in na cogoya min na o y'a yira k'a fɔ ko ni jɛkulu in yɛrɛ kɔni ye maa 75 de min de ye fintigila mɔgɔ fo ka taa se fintigila mɔgɔ kɔrɔ caman ma olu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin ko in kɛnɛ ɲɛnamaya. O kunnafoni bɛ taa n'a ye madame Walije Funɛ Kulubali ka kunnafoni na n'ale de ye minisiri min sigilen muso den ani denbaya ta kunkanko la jɛkulu min bɛ wele ko UNFPA n'olu yɛrɛ n'o ye jɛkulu ni jɛkulu min yɛrɛ kɔni sigilen no kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow yɛrɛ kɔni dɛmɛli kama olu wulila ka se madame Walije Funɛ Kulubali ma ni ka taa suturala dani ma suturala min yɛrɛ ni musolakaw yɛrɛ kɔni b'a ta u ka kalo labɔ wagati la olu ye suturala modèle minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka labaara siɲɛ caman kɔnɔna na u kɔni wulila n'o ye ka se madame Walije Funɛ Kulubali ma walasa a ka di mɔgɔ ma maa minnu yɛrɛ kɔni mago b'a la minnu de ye se tɛ maa minnu ye lujuratɔ fo ka taa se dɛsɛ bɛ mɔgɔ minnu na ka nin ko sɔrɔ ani ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye maa minnu yɛrɛ kɔni tɛ nin ko in ɲɛdɔn ni bɔɲɔgɔn in yɛrɛ kɔni kun sigilen no o de kun kan. Halisa n'an tora ka kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi kɔni y'a tile 20 ye jamana kun ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛ walasa ka jamana cakɛda maaw ta n'an b'olu wele ko fonction publique mɔgɔ u y'a yira k'a fɔ sa ko mɔgɔ 807 olu de kɔni ye jɔnjɔn in sɔrɔ min n'u yɛrɛ kɔni y'u kunda n'u ye bafo n'ale yɛrɛ kɔni bɛ Segu mara la walasa u yɛrɛ kɔni bɛ taga se ka taa fintigila mɔgɔw ka kalan k'u kun cogoya min na bawo kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kan ka se ka jamana lafasa kuma bɛɛ hani wagati bɛɛ ko jamana lafasali kɔni man ka to fintigila mɔgɔw ma wa jamana kan ka kɛ jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen dusukun na o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ ko in na ni bi yɛrɛ kɔni y'a tile 20 ye ko maa 200 ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ko olu yɛrɛ kɔni ka fintigila mɔgɔw ka kalan bɛ ka k'u kun ko olu kɔni ka o kalan in jɔra ko bawo ko dɔw yɛrɛ kɔni dɛsɛra dɔw ta kɛra bana ye ko fo ka taa se ko muso dɔw k'olu yɛrɛ kɔni kɔnɔ tiɲɛna a kɛnɛ kan k'u yɛrɛ kɔni ye olu ta k'u kunda n'a ye Segukaw ka kɛnɛyaso kan min ni ɲinini bɛ kɛ jamana kɔnɔ ɲɛmaaw fɛ ko ni fintigila mɔgɔw ka kalan min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni maa ninnu kun ko dɔ ka b'a fanga la ko walima a yɛrɛ kɔni ka dabila k'a ko yɛrɛ kɔni kana kɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ kunnafonidila olu y'a sɛbɛn. O kunnafoni ne bɛ taa n'an ye kɔkan kibaru la o min an bɛ taa Abijan kaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko kunu utukalo tile 23 ko jɛkulu min sigilen no Abijan kaw fɛ n'o bɛ wele ko je suis 49 soldats n'olu ɲaminaba ye Isaka Jabi ye olu yɛrɛ kɔni wulila ka se an ka maa minnu sigilen no Abijan kaw fɛ ni an b'olu wele ko malien et communauté malienne en Côte d'Ivoire ni olu bɛ wele o la olu wulila ka soma walasa u kɔni bɛ se ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ cogoya min na kuma ɲɔgɔnya min n'u y'a yira k'a fɔ sa ko Abijan ni Mali jamana ko yɛrɛ de kɔni ye jamana kelen ko wa ko kuma sigi ka fɔ ka kɛ walasa ni ko in yɛrɛ kɔni bɛ se ka ban bɛn kɔnɔna na cogoya min na u ka kɛlɛkɛcɛ de 49 min yɛrɛ kɔni datugulen no Mali jamana kɔnɔna k'u yɛrɛ kɔni bɛ se ka labila cogoya min na ka sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ lase Mali jamana hani Abijan jamana ma. Halisa n'an tora kɔkan kibaru la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Pilisi Galibile ko ale yɛrɛ kɔni minɛla kiiri tigila mɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abijan kaw fɛ n'u yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko ale kɔni tun bɛ fɛ ka fanga yoboyaba. Halisa an bɛ to kɔkan kibaru la an bɛ taa Faransikaw fɛ min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ olu ka jamana ɲɛma n'o de ye Emmanuel Macron k'ale yɛrɛ kɔni kan ka taa tagama la Algérikaw fɛ o min bɛna kɛ utukalo tile 25 tile 26 fo ka taa se a tile 27 nata ma. Kunnafoni datugu pe an bɛ taa Abijan kaw fɛ o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Bamaci wale ma k'u yɛrɛ kɔni bɛ ka takari halisa Abijan kaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ wele ko Buna ko bidɔn in na ko u kɔni taara mobili 3 u taar'o fana jeni Bunakaw fɛ ko ka bololikan bɛ yɔrɔnin minɛ ko san ko maa minnu yɛrɛ ye ko in kɛ ka halisa ko olu yɛrɛ kɔni ma se ka dɔn. Mali kunnafoni show jamana labɛnw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la n'Ala ma basi wɛrɛ kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan a ɲan'o cɛ sa an b'a fɔ k'Ala ka bɛɛ lajɛlen sago di ma Ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya a k'an bɛn.